foli bi tanuni amba kerene kala se doso de anaba suma u jinatiku wemo ambe au bela dinifu dante foli mina nya yiro la ka fo Mani TV ale bi soro canal sans fayna fa bi soro Malivision kan wa et puis Facebook sam fana anga émission bela dinin dafale be soro Facebook fena kanala ambe foli di kan moma mu mana je foro ko no la yiri kor lawla tugu dawla nya fo ayi ka fo dugu jete pan dugu chic na kaka dogon Mani TV ale te pan dugu chic na ko aka dogon o mo mana ke ana wati aga bugu dawla aga tugu dawla na wili bla Mani TV ma amena anjoro fa o kene konnana bi koma nyanga blong ale kene konnana nya yiro la ka fo amena goni juma chama yira awla bi ngoni ngera chigenna marujanga sayne ma foli kudu adama bagago ale ngoni ta yada ko ngani bala fo ta se jagarja sangari numéro 1 afoli gara chigenna anga franyo anga nyamada o janin fe adan soko oniko Mama foni yana bini hakili na make hakili tigi mina ona foni ye kaba koyi nda jagara ja sangare ne mana shuwe da wati baba okel ka here bayamulu kabe sangare na troki no waji sangare na jala tani sangiri baba ni baba mana iri sangiri ni mo ko kele jama pasiya jama wakati iri baba ni so ni bola yi to mo ni bola ho nya
pula buta ya puli la tangani pari ila kiro amno na jiwi wani na molo duga wani bala duga ma ko mana amana karamɔgɔya an y'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ an bɛ sɔrɔ canal sanfɛ i n'a fɔ an bɛ sɔrɔ Malivision fɛnɛ kan cogo min na donc toujours an tɛ ɲinɛ kanubaw kɔ minnu b'an lajɛ Jijan minnu b'an lajɛ Yɛlɛmani an bɛ foli d'u donso kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma